foli bi o bele jeli Tamtam TV jabarani filɛbagaw aw minnu sɔgɔlen bɛ an na fo yan fo aw sigiyɔrɔ la ko aw ka aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛ ni bi tɛnɛ ni o bɛ juin kalo tile 29 san 2026 bakɔrɔba minnu bɛ an bolo ni o bɛ na walawala ka o da aw kulo ka o la kumaba dɔw filɛ ka kɛ ni fɛn min kɔni tajiko yuruku an ka finitigilakaw ye wulikajɔw belebele kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛgɛ da taji dɔw kan minnu ni olu kun bilalen don ka taga fɛn min kɔni banbagaci wale maaw olu ka bolo kan an bɛna an da don o la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ale ni fɛn min kɔni ye ka yɛlɛmalinen ka o ta ka o don an ka siraba kanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la siraba minnu ni olu bɛ taa bila an ka pankuru jigiso la ni o ye zone aéroportière ye ka yira k'a fɔ ko olu baaraw olu bilalen don sen ka senukaw olu fɛ yen nɔ an bɛna an da don fɛnɛ na ko walawala ko da aw kulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bakurubaya la aw ye aw dan ka se. An ka finitigilakaw ye dankarikɛ banbagaci wale maaw ka taji sɔrɔ sira dɔw olu la an ka jamana kɔnɔna na ka kɛ ni sɛbɛnfura ye min bɔra an ka finitigilakaw ka kuma lasela o ka ɲɛma état major général ale yɛrɛ yɔrɔ la ka kɛ ni a ka kumakanw ye communiqué kɔnɔna na o ye a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye juin kalo tile 22 o don sufɛla fɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye siraw ye ni o kun bɛ ka kɛ taji ye ale kɔni tɛmɛ siraw ye minnu ni olu tɛ ka kɛ yamaruya o sira ka sikasokaw olu fɛ yen nɔ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ye wulikajɔ belebele ni ka o ta ka o kɛ ka se ka tɛgɛnɔ kɛ o taji dontɔw la ni olu kun tɛ ka kɛ sariya sira a fɛ ni olu kun dissimulelen don ni o de ye k'a ta ka dogo camion citerne olu kɔnɔna na ka fɛn min kɔni ye sikaso dugu min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Lobugula la ka yira k'a fɔ ko camion caman olu kɔni minɛna yen yɔrɔ kofɔlen in na mun ni o kun bɛ ka taga ni fɛn min kɔni ye tajiw ye citerne ale kɔni kɔnɔna na ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli ɲɛmisɛnw ye o kɛra sababu ye ni u ye tɛgɛnɔ kɛ minɛn caman na ni o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye taji barikon 137 fo ka taa se 25 litres bidon o 300 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ma minnu kun fan bɛɛ taji la tɛtɛw ale ni barikon 60 ale ni 5 fo ka taa se bidon 25 litres ye ale 10 ale ni 4 olu kɔni fɛn kun tɛ o kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko maa o maa ni olu nɔminɛlen bɛ nin baara kofɔlen na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni siga kun kɛlen don o la ko olu bɛɛ lajɛlen nɔminɛna ka u bila fɛn min kɔni ye an ka finitigilakaw olu ka bolo kan a na siraw fɛ an ka fɛn min kɔni état major général ye ale ye lase kɛ hali bi ni a ye a yira k'a fɔ ko nin baara cɛjugu minnu ni olu bɛ ka ta ka o kɛ an ka jamana kɔnɔna na ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka fɛn min kɔni ye taji laseko ɲuman jamana kɔnɔdenw ma ka o lacɛn fo ka taa se fɛn min kɔni ye a bɛ ka kɛ sababu ye banbagaci wale maaw olu ka se ka tajiw ni ka olu sɔrɔ ka taa u ka baaraw banbagaci wale baaraw ni ka taa olu kɛ ko o ye baara ye ni an tɛna sɔn ka sigi ka o lajɛ cogoya si la o kama ka kɛ ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ olu nasiraw ye k'a fɔ ko baara ko olu bɛ sen na walasa tajiw olu ka se ka fɛn min kɔni ye dɛbɛ ka don an ka jamana kɔnɔna na ka se ni u ye u seyɔrɔ ɲumanw na o kɛra kuma ye min bɔra an ka fɛn min kɔni état major général ale ka lasew olu senfɛ a ka communiqué kɔnɔna na ka o walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Sibiri tɛmɛnen ni o kun bɛ juin kalo tile 27 san 2026 baara olu taara ka a bila sen kan min bɛ tali kɛ sira minnu ni olu bɛ ta ka bila an ka pankuru jigiso la ni o ye an ka zone aéroportière ye ni an ko a ma ten ni o bɛ senukaw olu jabala la ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara taara ka a kɛ walasa sira minnu ni olu bɛ yen nɔ sira damadɔ sira 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn olu ka se ka lakana cogoya min na ni an b'a fɔ ko o sira ninnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ jamana kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la faba kɔnɔna ale nima yɔrɔ dɔw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko an ka minisiri min ka baara bɛnnen don tagani ka segin baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabakanko kunkanko kumaw ni o ye Madina Sisako ye fo ka taa se an ka minisiri délégué kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni défense ye ale ni ancien combattant ko ɲɛnabɔli bunakun ka olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka u senfa ka taa ni baara kofɔlen minnu ni o bilalen don sen kan walasa ka se ka yɔrɔ dɔw ni ka olu ci ale ni ka dégagement ni ka o ta ka o kɛ fɛn min kɔni ye an ka zone aéroportière ye o nasiraw olu fɛ lakana ko olu ka se ka sabati cogoya min na ka yira k'a fɔ ko yɔrɔ saba ko o de kɔni taara ni ka sɔni sigi o kan ni o dɔ bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o mako ale sera fo ka taa se basan indécisiw o nasiraw olu fɛ ka yira k'a fɔ ko o bɛ tali kɛ sira baara min bɛ ka ta ka a kɛ fo ka taa se fɛn min kɔni febaki sira o fɛnɛ kɔni bilalen don o nasiraw olu fɛ fo ka taa se école de la gendarmerie ye ni o bɛ fɛn min kɔni an ka siraba min bɛ yen nɔ ni an ko RN7 ni o bɛ o ka ta k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara min bɛna ta ka o kɛ o bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 4
ale ni a kunkanfɛn ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko la ka taa yira k'a fɔ ko basan o nasiraw fɛ k'a fɔ ko sira ale bɛna contourner ni o de ye ka sira ni ka a la munumunu dɔɔni ni kilomɛtiri 5 ale ni a kunkanfɛn o ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye ka yira tuguni k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye OMAPO nasiraw olu fɛ ni o bɛ taa bila sira kɔrɔ kaburu don o fanfɛlaw la fo ka taa se Kafuna ale ka Carrefour o nasiraw ma ale ni 759 logement olu yɔrɔ fɛ k'a fɔ ko sira k'ale bɛna munumunu yen yɔrɔ la ka kɛ ni kilomɛtiri 2 ale ni a kunkanfɛn ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔnko ye ka yira k'a fɔ ko an bɛ kuma la wagati min na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baarakɛlaw olu bɛ sen ka yen yɔrɔ kofɔlen in na walasa nin baara minnu ni olu talen bɛ ka o fɔ ni o bɛ se ka kɛ fɛn min kɔni ye ka bayɛlɛmali ni ka o ta ka o kɛ ka sirajɛlenw ni ka olu bɔ dugudenw ye u ka se ka u ka taga ni ka segin baaraw kɛ ale ni an ka jamana pankuru jigiso ka olu siraw ni ka olu lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko olu baaraw olu bɛ sen na o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen na jɛkulu bilala sen kan minnu ka baara bɛnnen don an ka danbeko ɲɛnabɔli bunakun kan ni u tɔgɔ taara ka o kɛ ko danbe kɔlɔsibaw ka yira k'a fɔ ko olu ye u ka baaraw ni ka olu cari jamana fantan ale ni naani bɛɛ lajɛlen na walasa fɛn min kɔni ye an ka danbew ale ni an ka seko ale ni an ka dɔnko olu ka se ka lakɔlɔsi ka tila tuguni ka o ɲɛfɔli kɛ denw ye don ni a nataw olu la ni o bɛ kɛ an ka jamana ka fɛn min kɔni ye tiɲɛ belebeleba ye o nasiraw fɛ ka yira k'a fɔ ko kayikaw olu fɛ yen nɔ ko baara kunfɔlɔw taara ka o kɛ yen yɔrɔ kofɔlenw na juin kalo tile 26 ka taa bila a tile 28 tɛmɛnenw olu la k'a fɔ ni o baara taara ka o kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don artisanat ko olu ɲɛnabɔli bunakun kan ale ni an ka seko ale ni dɔnko o nasiraw fɛ fo ka taa se industrie ale ni tourisme ma ni o ye Mamu Dafe ye ni ale kɔni nɔna bilala a ka chef de cabinet o fɛ ni o ye Dɔnifa Saliya Mali ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kumakun o kun talen don ka o kɛ mun ye ni o ye fasoden ɲumanya ye ale ni maa minnu ni olu bɛ u kan di ka u ka waleyaw ta ka olu kɛ walasa Mali ale ka se k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ sira ye cogoya min na ka yira k'a fɔ ko olu baara jɔlen ninnu ni o fɛnɛ bɛ tali kɛ an ka danbew la ko o baaraw taara ka olu kɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu sen donna baara in na ni ka se ka a kɛ ka a ɲa Mahamani Mama Ɲare ni ale ye fɛn min kɔni ye AJS ye ale kɔni ɲɛmaaba ye ka yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min ni o sigira danbe kɔlɔsilibaw ko bunakun kan ko ale bɛ o kɔnɔna na o wagati kelen olu la segukaw olu fɛ yen nɔ ka yira k'a fɔ ko fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɛ baaraw o taara ka o kɛ kɔrɛ centre kɔnɔna na segukaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni Dɔnifa Fode Musa Sidibe ni ale yɛrɛ fɛnɛ ye jɛkulu in maa dɔw ye ka yira k'a fɔ ko u ye kumaw ta ni ka olu kɛ min bɛ tali kɛ an ka danbew olu ɲɛfɔli ni an ka seko an ni an ka dɔnko olu ko bunakun kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu 6 ɲana olu bɔɲɔgɔnko olu de tun bɛ kɛnɛ in kan ka hakilina in ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛfɔli kɛ bamanan fɛn min kɔni ye tabiyaw olu kan ka yira k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ka fɛn min kɔni ye an ka jamana kɔnɔdenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la segu dugudenw ka ɲɛfɔli kɛ u ye ka u lasurunya an ka danbew ale ni u ka baara ye min ye walasa an ka fɛn min kɔni ye siniɲɛsigi baaraw ye olu ka se ka sabati ka sɔrɔ an ma ɲinɛ an ka kɔrɔlenw kɔ o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Farikolo ɲɛnajɛ min ni an ko a ma ko rugby ale kɔni baarakɛyɔrɔ ɲuman dɔ ye ni o bɛ tali kɛ farafinna tile yanfan jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ka yira k'a fɔ ko kunun ko dimanche ni o kun bɛ juin kalo tile 28 san 2026 centre d'entraînement pour sportif élite de Kalaban ni o ye CCEC ye ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye baara taara ni ka a kɛ yen nɔ ni o ye rugby ale tako filanan olu baaraw ye farafinna jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni an ko o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko zone B ni o taara ka o kɛ jama sanuman olu ɲɛna ale ni maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don ni farikolo ɲɛnajɛ ko in ɲɛnabɔli bunakun kan ka yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye a nisɔndiya baaraw olu kɔni nun donna kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulada fɛ yan fɛn fɛn ni o sɔrɔla ni an ka sigida kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalaba ale mairie ale ni fɛn min kɔni o dugutigilakaw olu ka ɲɛfɔli ye ni u ye foli belebele ta ka o kɛ jamana minnu ni olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ka foli kɛ u ye ka yira k'a fɔ ko Mali ko ale ye bɛn ale ni keleya ani jatigiya o jamana o de ye o nasiraw fɛ k'a fɔ ko fédération malienne de rugby ye ale yɛrɛ fɛnɛ ye kumaw kɛ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ta ka o kɛ Mali kelen bɛ ka jɔnjɔn min ni ka o ta nin wagati kofɔlen na ka ɲɛsin fɛn min kɔni ye rugby ale nasiraw ma ni o bɛ ka kɛ sababu ye ka an ka jamana ni ka ala sankɔrɔta ni farikolo ɲɛnajɛ in sira o bunakun kan a ye kuma ta kuma min na ni a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don farikolo ɲɛnajɛ
ɲɛnajɛ ko ale ni sifinw ka ko ɲɛnabɔli bunakun kan. Bon kabini fédération in sigira sen kan minisi a ye dɛmɛ caman k'an ye an b'a fo kosɛbɛ wagati o wagati an mago jɔra la a bɛ dayɛlɛ an ye an kɛlen ka nin coupe d'Afrique in ɲini an ka instance suprême fɛ u y'a ɲini an fɛ ko problème t'a la an y'a boliboli daminɛ an bɛ Ala fo bi vraiment ko bɛ sen na kosɛbɛ u y'an dɛmɛ cogo min na an b'a ɲini fɛ halisa u k'an dɛmɛ halisa et puis Ala ka coupe in cɛko ɲuman d'an ma. Bon n bɛ se k'a fɔ an nisɔndiyalen don ka jamana tɔw accueillir k'an ka ɲɛmɔgɔbaw fo u ka dirigeanti la ka terrain ni yɔrɔw bila an ka disposition na pour que an ka se ka coupe d'Afrique de rugby zone B kɛ vraiment an content don an sewalen don an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kun cɛ ko ɲɛ. Jamana wɔɔrɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali, Guinée, Libye, Niger, Togo, Benin olu de kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn rencontrer donc mun ka point cayara o de bɛ kɛ champion ye donc an y'a organiser o cogo la. K'a yira k'a fɔ ko o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ni a ye ɲɛfɔli kɛ a ka kuma kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ale sen donnen don kosɛbɛ nin baara kofɔlen ninnu na k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni degun minnu ni olu bɛ anw fɛ yen nɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka lafiya bɔ ni ka o kɛ maaw ye kosɛbɛ k'a yira a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ de ye ɲɛnajɛ fɛn ye min ni a bɛ jamana kɔnɔdenw olu kafu ɲɔgɔn na ka kɛ ni a bɛ u fara ɲɔgɔn na cogoya min na o nasiraw fɛ a ye a yira k'a fɔ ko n'i ye rugby ale ta ka o lajɛ ko rugby ye fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ sira ye min ni a tɛ dugu dɔn ni a tɛ jamana dɔn wa ni a tɛ siya yɛrɛ fɛnɛ dɔn ko dan foyi tɛ farikolo ɲɛnajɛ ale kɔni baaraw olu kɛli la k'a yira k'a fɔ ko an ka minisiri ye ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka o ta ka o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka furacɛla fanga ɲɛmaa général Asimi Goita a kɛn bɛ ka cɛsiri min ni ka o ta ka o kɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ ka lafiya ni ka o ta ka o kɛ a mana kɛ sira o sira olu fɛ fo ka taa se fɛn min kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ ko nasiraw ye hali bi a bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira ye cogoya min na jamana fɛ ale ni ka baaraw ni ka olu ta ka olu bila sen kan walasa hali bi a bɛ se ka yakubaya cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na ni o ye farafinna jamana minnu ni olu filɛ ka fara ɲɔgɔn kan ta ka o kɛ baara in a ka se ka kɛ a kɛcogo ɲuman kilennenya jɛlenya ale ni lakana o kɔnɔna na cogoya min na k'a yira k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko baaraw kɔni nundunna ka maaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 ale ni 6 ka tɛmɛni kɔ ni sanga 50 ale ni 5 ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye rugby kɔni dolanci fɔlɔw ye ko olu baaraw taara ka o kɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 ale ni 7 olu wagatiw olu la ni o kɛra nisɔndiya koba ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni olu jamanaw bɛ tali kɛ Mali, Benin, Libye, Guinée Conakry, Togo fo ka taa se Niger olu ma o sɔrɔla o kunnafoniya n'a ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin kan aw ye aw sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko nasiraw fɛ aw tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ale ni an nataw la wassalam.